Anga wale nyimandon voli be ka lase aw mo Mali kono ani Mali ko ka minnu be ni maina keme ka nyamada ka nyeshin jabaranu mo wala sa famu yabse sura u fe Sheriff La TV bumunanga kuna funina mimi wala ligi aw ye Mali kunga ni jien famore kunga mafo yengo ni nye akuma seleye bakuruba kuna fonuna Mali selama tonga faranyonga je kuluba au Conseil islamique du Mali manyema Mali selama dine nyema uka faranyonga je kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Silamaya demeto ansaru nyadoro aseyada Sheriff Usman Madana Haidara wajuli kene bele nyana maya sigaso dulati kene baba bamba Traoré Membedo sigaso mawuludu bakadara kono tako plana alabena Silamaya demeto ansar fe sigaso IDS communication sanwosan abi mawuloto mo minu njoyoro bonyana faso bara la ukachageda ukuna tako wolomblana mi nu dona amawladoniya kafo ma chamande be bonyama segin jonjon dara katengu minuna Ameriki kauka jamana nyama Donald Trump ya yira ka fo abi Ameriki jamana dawshua ani nazara la jamana ucheka saboke bana ye bana mimi wele ko coronavirus nunu de kuma bawu ye farabina ke minunga kunafoni tawla kalase awmo awdangana Mali Selamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali manyema Mali Selamadine nyamoga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Selamaya demetoa ansaru nyajoro aseyada Sheriff Usman Madane Haidara ka beni juma marsikalu leta ani sabai sigasoka ufe ayewa juli kene bele nyanamaya sigaso ndolati kene baba bemba Traoré la kasangani Mauludu Nabawi min labena sigaso Silamaya demeto ansaru fe maba yirikaw de nyonzoro ndulati kene baka sigaso anga maminu ngumbe tamana ni oluye bara ushiria oye Alhamidou Badini Amadou Diallo Buya Jageli Kulubali ani Fusini Kita Naganya mugani lade Mali Selamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali manyema Mali Selamadine nyamoga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Silamaya demeto ansaru nyajoyora aseyada Sheriff Usman Madana Haidara duna Siga sondula tikene bakono Stada babemba Traoré afambe iko dakono nyimana nisodia uni munya ukera ka kumbe zigiri duma kanuba ufe zami yukele kwa feka polike limana una sorola ka bisimila mine ndula tikene fale kono Mohamed El Mustafa nema nikisiba ye ka bangeni tako plana deuxième édition kene ka sigasu minda kunye jamana basigi bon yinanta bara anya bla cadre mi gono ode jinrebe état mina bi ay yinanta labe ka bla o cadre konana no de bembala me jin konana ay bi tutumta yinanta ta ka take la pen jin konana jin aramadu mi se ka lafiya chuga mina ay bi tatumta ka ta ada australia Mino nye kuma utata ka damine dugu nyamau ni ladala nyamau bela jele ya jira ka fo angundigi Muhammadu nema ni kisi ba ye bangeni aniso dia kena usigili senga kwani kelikaka Mena kupoli kerege di mbalmanke Sheriff Usman Madane Haidara ma an bela je yoromina kene badu an bega kunkorotalo nemi dugu Nyemgoye commune Nyemgo ne mi si wasaleno mbe abeko ukuna wulila mbe beko mbe anyemgo no beko mbalmo mbe ya nkoro be ya ndogo be ya ndeum be ya mbe beko kani abaski ne chugo bina mbe ni alape aka baski fu atala ba na bana kona beka sega segi herera ikaso kata dembaya soro nebe wini ala bayini ala kona duwo mbena kaya aga duwoye mimi aga jamana ni basigi Dine nyamau de ka nga nyomine ka nyonganu ningera kretien ya nona blaka dandigeli kaunye Mauludu bakene ka sigasu ikone ya fotogo mena tubabukana Alami ye andabaye ale ye anfaye aban wele an minu ye danatiju ye ka ke yelen ye ani kogo ye bebe
kogo yɔrɔ jɔyɔrɔ dɔ a ka nafa ye jumɛn ye a bɛ timinandiya di dumuni ma o de kama anw minnu ye danatigiw ye n'an sɔnna ka kɛ kogo ye an welelen bɛ ka an balimaw dɛmɛ k'a jira u la ko diɲɛ in kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ ni dannaya tɛ an welelen bɛ ka baara kɛ walasa ka bɛn ni hɛrɛ sigi an ka jamana kɔnɔ o de kama an bɛ yan an ka delili kɛ walasa ala k'an bɛɛ dɛmɛ ka kɛ yelen ye ani kogo ye. Sikaso jamana ɲɛmaaw ka nɔnabilaw kɛrɛfɛ ani laadala ɲɛmaaw diinɛ ɲɛmaaw fɛnɛ kun bɔn kun bɛ ka sɛbɛkɔrɔ caya ka daminɛ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba o conseil islamique ma ɲɛmaaw la ka taa se Mali diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaaw la bɛɛ lajɛlen kun bɛ Mohamedul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ka bangeni kɛnɛ kan. Groupement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko n'an nana an ka a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara kan k'i fo k'i waleɲuman dɔn e de kɛra sababu ye ka anw fara ɲɔgɔn kan ko an ka jɛ ka ala ka diinɛ baara tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan i ni ce i ka faso jɔ la i ni ce i ka basigi la jamana kɔnɔ sirifikɛ i seko kɛ an ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sirifikɛ ala ka si di ma. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar min ye kɛnɛ in labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sikaso section u ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa o maa yɔrɔ ja wale kelen yɔrɔ suru ni ka cɛsiriw kɛra sababu ye ka baara in ɲɛ foli bilar'i la. Ni nisɔndiya tɛ an t'a dɔn an bɛna min fɔ ka sababu kɛ baara ni dawula min kama vraiment a kɛra o ye mɔgɔ de bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali bɛɛ bɛ yan bi Ivoiriens caman bɛ yan Burkinabéw caman bɛ yan Afrique jamanaden caman de bɛ yan. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba o conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Hayidara kɛtɔ ka kuma ta a ye sinsin fɛn min kan o ye silamɛya yɛrɛ a tɛ taa fɛn minnu kɔ silamɛya ko k'i ma ɲɔ kanu i n'i ma ɲɔ ka ɲɛ sigila dali masa ka dugukolo kan ɲɛnamaya kɔnɔ o ladilikanw ni o bilasiralikanw bani ye sinsin olu kan ka maaw wele ka taa ala yɔrɔ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Sikaso bɛɛ lajɛlen mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Sikaso mawuludu fɛnɛ ni kɛli ka kan k'a sabu kɛ ale cira ka kɛ hinɛ ye an bɛɛ lajɛlen ka kelen filanan fana ale de bɛ taa kɛ anzuru naani donba fɛnɛ ye dali masa ɲɛkɔrɔ lahara o tigilama ka nali i mɔ o ni don man ka kɛɲɛ o bɛ kɛ farifoni ani munyamunya kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka baara kunjɛ ni fatiya tali ye dugawu don ka mawuludu kunjɛ Sikaso. Sikaso mawuluduba tako filanan min ɲɛnamayara ka bɛn ni juma marisi kalo tile 13 ye ndolati kɛnɛba stade Babemba Traoré la maa ba yirikaw de jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka Sikaso silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka wele jaabi ka daminɛ ndolati kɛnɛba Babemba Traoré kɔnɔ ka taa se a laminiw mɔ nin bɛɛ kun ye maanifin ye hali bi an bɛ segin an ka cidenw mɔ kɛnɛ kan Alhamidu Badini ani Amadu Jalo n'u ka jatalaw ni o ye Buya Jageli Kulubali ani Fusini Kita. Sikasokaw ka mawuludu tako filanan labɛn sɛbɛkɔrɔ kɛlen kun don wa laɲini fɛnɛ sabatira silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la section kɔnɔ Mali kɔnɔ ni ka ye san ɲɔngunbɛba in kɛnɛ kan an balakaw y'u jɔyɔrɔ fa olu minnu fura dama u kɛmɛ ka Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba o conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Hayidara kanu an balakaw jɔyɔrɔ bonyana. Bi anw bɛna mun kɛ anw bɛ mun fɔ k'a fɔ ala ye ko ala i ni ce e min sɔnna ka nin don sanumaba in yira anw na ka anw ni kira mɔden ɲɛ kɛ 4 ye kɛnɛ kelen kan. Sikasokaw ka mawuludu tako filanan labɛn sɛbɛkɔrɔ kɛlen kun don
walla ɲini fɛnɛ sabatira. Silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la section kɔnɔ Mali kɔnɔ ni ka ye sa ɲɔgɔnkunbɛ ba in kɛnɛ kan an balakaw y'u jɔyɔrɔ fa. Olu minnu fura dama u kɛmɛ ka Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma. Silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madane Haidara Kanu an balakaw jɔyɔrɔ bonyana. Bi anw bɛna mun kɛ anw bɛ mun fɔ k'a fɔ Ala ye ko Ala i ni ce e min sɔnna ka nin don sanumanba in yira anw na ka anw ni kira mɔden ɲɛ kɛ 4 ye kɛnɛ kelen kan kɛnɛ min bɛ wele ko Ala kira ka bangeli kɛnɛ an b'a fɔ Ala ye k'i ni ce an jigi sigilen kɔ k'a fɔ ko nin ye dugawu jaabi kɛnɛ ye ko nin ye gɛlɛya wulili kɛnɛ ye ko nin ye kɛnɛ ye n'i y'a fɔ dɔrɔn Ala sɔnna Ala k'a kɛ ten. An b'a ɲini Ala fɛ an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn karamɔgɔ yɛrɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ jɔnni hami tɛ ban karamɔgɔ ye a bɛ siran min ye jɔn t'a dɔn Ala de b'a dɔn Ala ka don a n'a cɛ Ala k'a kisi k'a tanga karamɔgɔ ye an y'a n'a ka denbaya n'a nɔfɛ tugubaga ɲuman bɛɛ lajɛlen kalifa Ala ma masa min ka kalifa tɛ tiɲɛ anw kan k'o kɛ ka d'a kan ni cɛkɔrɔba in kɛra anw ma jigi ye ale de nana diɲɛlatigɛ kuma bɔ diinɛ sira kan ani maaya sira kan ani faso kanu sira kan an b'a fɔ ye k'a Haidara cɛkɔrɔba sabalilen den ani musokɔrɔba sɔnlen den Haidara ale yɛrɛ tilala ka kɛ fa ɲuman ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba in na. Mali yɛrɛ kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansar ni o ye ADN Mali ye ka taa se jamana wɛrɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko n'o wari Burkina Faso olu fɛnɛ bɔra ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso. An bɛ foli fɔlɔ Sikasokaw la u ka dinan bisimila la an'u ka karamɔgɔ Haidara Kanu na an y'a ye k'a fɔ Sikaso cɛsiri b'u la Sikaso cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an b'o bɛɛ lajɛlen fo u ka karamɔgɔ Kanu a ma dan ansaru dɔrɔn na Sikaso ka bɛɛ lajɛlen sans exception k'a daminɛ faamaw la ka taa bila diinɛ ɲɛmɔgɔw la u bɛɛ ye karamɔgɔ kanu donc vraiment an bɛ foli k'u la ka tila ka foli kɛ diinɛ minnu fana bɔra yɔrɔ la ka na Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw bɔra ka na mawuludon in na an b'o fo ani minnu bɔra Côte d'Ivoire ni Burkina an b'o bɛɛ lajɛlen fo. An nisɔndiya n'o su na Sikaso yan mawuludu kɛnɛ kan an bɛ Ala fo ka Ala barika la ka foli segin Sikasokaw bɛɛ lajɛlen ma ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la Sikaso danti Sikaso ra Sikaso bɛɛ ye karamɔgɔ kanu komi aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na karamɔgɔ ka waati tɛmɛnenw na kana bila bira Sikaso bɛɛ de jɛra ka kɛ karamɔgɔ fɛ ɲɔgɔn fɛ an Burkinakaw an ɲɛ bɔnnen don Sikasokaw fɛ karamɔgɔ kanu na an b'u fo ka dugawu k'u ye ka ɲini Ala fɛ mɔludu Ala k'a kun cɛ hɛrɛ la karamɔgɔ bɛna ladilikan minnu d'a ma faamuyaliko ɲuman Ala k'o nɔgɔya ye ka baaraw nɔgɔya ye ka karamɔgɔ yɛrɛ min an kɔrɔ ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma. Danfɛnw la sɔ hɛrɛ ka bangeni a ɲaɲaniw kɛnɛ sigilen sen kan silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayasoba fédération ansardine internationale fadi kɔnɔ jɔyɔrɔ belebele di bɛ a mɔ baarakɛtaw la. Ni ka mɛn ko jɔnni kunna da fɔ sababu ɲuman an bɛ baara mun na ansardine kɔnɔna na sababu bɔra le la an bɛ kɛnɛ min kan o le ye Sikaso mawuludu tako filanan ye alhamdulilayi 2019 mawuludu bon an bɛ Sikaso yan bon an bɛ foli dɔ kɛ ansardine ye ka foli kɛ karamɔgɔ yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ye min ye au conseil islamique mɔgɔw ye ani leader spirituel mɔgɔw ye an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye sabu karamɔgɔ ka déplacement bɛɛ u bɛ mɔgɔ bila karamɔgɔ nɔfɛ bon o y'an wasa o y'an nisɔndiya donc o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ yɛrɛ y'a laseliw la a b'a fɔ ko ansaru kanubaga ka ca n'ansaru yɛrɛ ye wa jama bɛ nin kɛnɛ kan ansaru b'a la ansaru kanubagaw b'a la ala an b'o bɛɛ fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn. Nin suba ye min ɲɛnamayara ni waajuli ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madane Haidara fɛ ka bɛn ni juma marisi kalo tile 13 ye stade Babemba Traoré la ndolati kɛnɛba Sikaso kɔnɔ bɛɛ sigi bɛ sa ka dugawu ta de kɔnɔ n'o bɛ kɛ ka bɛn ni sebere marisi kalo tile
14 wulatile yanfa ye o ndolati kɛnɛba kelen stade Babemba Traoré kɔnɔ ala k'a kɛ baraji ye bɛɛ lajɛlen mu. N'ala sɔnna ma an ka ciden minnu bɛ kɛnɛ ka min fɛnɛ bɔra dugawu ta la u bɛna o lase an ma an n'o fɛnɛ ye an ka naseli nataw la. Babu wɛrɛ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ yɛrɛmankutu baaraw olu bɛ senna wasadensigi kalata Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen la. Fanga ɲinindɔ minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan i n'a fɔ RPM ni PS yelenkura ni Adima PSJ sigida 6nan na olu fɛnɛ ye u ka baaraw nun don yɛrɛmankutu baara. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kanubaw tɔndenw olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni araba marisikalo tile 11 ye Misabugukaw fɛ yen sigida 6nan na. Sadio Siribe ni Dramane Malen olu tun bɛ Chérif TV Jabarani tɔgɔ la. Madame Bathily Mariam Kanyasi ale de sugandira ka kɛ RPM lisi ka musobo ye Bamako marabolo 6nan na ni o ye commune sesi ye ka fara parti politique 2 kan PS yelenkura ani Adema PASJ. Mariam Kanyasi ka fɔla kun min y'a kɛ ale y'a kanbɔ bulɔnkɔnɔ sigi nɛfɛ commune sisi kɔnɔna la ka sangani loi min tara 2015 ni a bɛ musolakaw kɔfɔ ni o ye loi 052 a ka kumaw fana la ko a kalikan ye fɛn bɛ tali kɛ commune sisi gɛlɛyaw kan i n'a fɔ kɛnɛya ta fanfɛla la o n'a ɲɔgɔnna caman olu kun de y'a kɛ ni a y'a kanbɔ debetaya sigi nɛfɛ commune sisi kɔnɔna na. O siratigɛ kɔnɔna na a tilala k'a ɲini parti tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ u ka t'u ka carte d'électeur ta ko sabula carte d'électeur kɔrɔ min bɛ yen ko o tɛna baara kɛ ɲinan kalatafili senfɛ. Ne y'a décidé k'an présenter député sigira ɲina wasebulon na ka taa wasebulon na fɛn dɔ dira musow ma o ye article 52 ye donc article b'a permettre muso ka don ko dɔ ra donc ne yɛrɛ y'a profité ka don ra n donn'o na sisan nɔ o bɛna permettre ka muso ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka denmisɛnw fana dɛmɛ. Gɛlɛya min bɛ commune sisi kɔnɔ o gɛlɛya bɛ Mali commune bɛɛ kɔnɔ a bɛ Bamakɔ bɛɛ de kɔnɔ. O gɛlɛya ye jumɛn ye au niveau de l'assainissement wuluwuluju bɛ fan bɛɛ yɔrɔw nɔgɔlen don baara kan ka kɛ o fanfɛla la quoi. N b'a fɔ militant minnu ye hali n bɛ se k'a fɔ Mali bɛɛ a ye bɔ a ka taa ka carte d'électeur ta. Adema PASJ PS yelenkura olu de farala ɲɔgɔn kan ani RPM ka kɛ jɛkulu kelen ye min b'a to u bɛ se ka Bamako marabolo 6nan k'o kumabɔ bulɔnkɔnɔ sigi senfɛ cogo min na ani fana gɛlɛyaw fɛn bɛ tali kɛ nin waati la ka commune sisi sɛgɛrɛ u bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'o gɛlɛya ninnu ban. O de sababu y'a kɛ ni makofili ninnu kanbɔ debitaya sigi nɛfɛ commune sisi kɔnɔna na. Hakilina min y'a ne bila d'abord ne ka dɔn o de ka laɲini don mais u y'a jateminɛ k'a fɔ RPM ni PS a mɔgɔw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn u degelen don ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ non seulement au sein de EPM u bɛ deli ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an y'a jate n'an bɛɛ taara liste kelen kan donc baara bɛ nɔgɔya an bolo et puis bɛɛ bɛ se ka i lamaga i ka côté la bɛɛ fɛ bɛ se ka kɛ sababu ye n'an bɛna commune ɲɛtaga kɛ an b'o baara ɲɛɲini k'o lase commune ma sariya minnu bɛ ta n'a bɛ commune nafa an b'o sariyaw ɲini k'olu ta. Ni ala ye députéya nɔgɔya an ye an ka ko dɔw fɔ ɲɔgɔn ye il faut que an ka tiɲɛ dɔw fɔ chaque fois ni mɔgɔw wulila u bɛ poste député ɲini na ni élection sera ka nkalon tigɛ ne tɛna nkalon tigɛ mɔgɔ ye ni commune sisi mɔgɔw voté n'u ye danaya d'an kan député ka baara ye min ye n b'o kɛ fo ka se a dan na o ye mun ye an bɛ misali ta le pouvoir de légiférer ka sariyaw sigi sariya min n'an ka danbe bɛ bɛn sariya min n'an taabolo bɛ bɛn sariya min vraiment n'an y'a sigi n'an y'a voté a bɛ kɛ sababu ye k'an ka nos concitoyens c'est-à-dire an ka population k'u lafiya. An ka maa belebele min tun bɛ kɛnɛ kan ni minisiri kɔrɔ fana kun don ni docteur Abdramane Sila don a ka fɔla ko kɛnɛ in kan ale yeli k'a kun ye min b'a to kana dɛmɛ don maa minnu kanbɔ debitaya sigi nɛfɛ commune sisi mara kɔnɔna na a tilala ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko élection kelen nin dati la ko ye ko ɲɛnama ye ka tila ka jamana ɲɛmaaw fo u ka baara kelen na. Mun ye an ka kalafilidenw ye an y'an bolo ɲɛsin minnu ma commune sisi kɔnɔna la yan nɔ an bɛ alliance mun na o de ye RPM o ni Adema o ni PS yelenkura o mɔgɔ 3 donc n nana ka na dɛmɛ dɔ la s'u ma
ka ɲini commune sisi cɛ n'a musow fɛ u ka se ka bɔ ka kala fili olu ye. An bolo donna k'a fɔ nin cɛbɔ saba communisi kɔnɔna na ko u ka yeta an'u ka keta bɛ ye kelen ye. O de y'a kɛ u y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka kɛ communisi ka cɛbɔ ye min b'a to gɛlɛya minnu talen bɛ ka Bamako marabolo wɔɔrɔnan sɛgɛrɛ caman bɛ se ka bɔ o gɛlɛyaw la cogo min na. An b'a fɔ ko Ala ka ɲinan ta don aw bɛɛ garijɛgɛ la. Cheikh Oumar Gadjigo yi sinsin jɛkulu ka jɛkulu min bɛ wele ko collectif des associations pour le développement du Mali CADM k'a ka yɛrɛmankutu baaraw n'u don bawo a yɛrɛ kɛmɛ k'i kanbɔ wasadenya nɔfɛ jango a bɛ se don wasabulon kɔnɔ. O baaraw kɛra Ndomingɔrɔbugu Ndolati kɛnɛ kan tɔndenw kanubaw olu bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni alamisa marisi kalo tile 12 ye. An ka maa minnu kun bɛ Sadio Sidibe n'a ka jatala Musa Traoré. Ka sanga ni jɛkulu ka laɲini ye jɛkulu min bɛ wele ko collectif des associations pour le développement du Mali ani jagokɛlaw ka tɔn i n'a fɔ coordination des associations ni groupements. Cheikh Oumar Gadjigo sɔnna ka wele jaabi k'a fɔ a b'i kanbɔ ka wasadenya ɲini wasadensigi kalata senfɛ min bɛ kɛ marisi kalo tile 29 ni ka sigida sabanan jɔyɔrɔ fa wasabulon kɔnɔ. Ne tɔgɔ yɛlɛ Cheikh Oumar Gadjigo ne collectif des associations pour le développement du Mali CADM o ye jɛkulu de faralen ɲɔgɔn kan n y'o président national ye. Fêtière de Fanabe, n'a pas fait Sénat Mali, le collectif des acteurs des marchés du Mali, nous communauté Fana président là. Sugu mugal sama me communauté 3 kono nyo nyamaye. Mali muso ni jago kala farana nyonga. Ko Gadjigo tache boyna on segena. Endre be muso ka kala na be fana Mali muso ka Gadjigo. Muna ne ka ngato chebo la. Donc no chebo accepto de kama. Andi o be se ka lafia to manga pano ya. Ibe muso abe nasa na jole men krefe demisonu men krefe kla eteni mula obe fɛn fila de fɔ an balakaw ka lafiya an denw ka avenir n ka kɛlɛ k'o fana la ne o de a nisɔndiyalen cɛw ni musow denmisɛnw ni maakɔrɔw ka wuli ka jɔ la sigida sabanan na cɛbɔ Cheikh Oumar Gadjigo ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin sigida sabanan cɛman n'a musoman ma u ka danaya dalila a kan a ye layidu ta fɛnɛ n'a donna wasabulon kɔnɔ sigida sabanan musolakaw ye a n'a sariya se dɔ ta mais layidu mun f'u ye bi mais layidu mun fɔ n den ni n balakaw ye bi sariya fɛn fɛn bɛ ta assemblée kɔnɔ ni n ba ni n denw ka lafiya b'o la ne Gadjigo de bɛ kɛ n bolo fɔlɔ ka n bolo fila wuli o la n b'o de kɛlɛ la n balakaw bɛ lafiya cogo min n denw bɛ lafiya cogo min n Gadjigo n b'o kɛlɛ k'u ye ni Ala ka jɛ ye. A ma ladɔnniya k'a fɔ ja dɔw jira la jaw minnu bɛ Cheikh Oumar Gadjigo ka baarakɛlenw jira motobolilaw fɛnɛ kun bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye ni nisɔndiya ye. RPM URD ADMAP CJ olu fɛnɛ fara mɛ ɲɔgɔn kan ka ti cercle la u ka munumunu zalo kadara kɔnɔ u sera Ngabakɔrɔ droit la ka ɲini tɔndenw fɛ kanubaw fɛ bɛɛ ka bɔ ka taa kala ta ka bɛn ni marisi kalo tile 29 nata ye baara in kɛra ka bɛn ni alamisa marisi kalo tile 12 tɛmɛnen ye Abdulkarim Sakɔ ni Abdulayi Sogodogo olu tun bɛ Seri Fila TV Jabarani tɔgɔ la. Ka kɛ ni wasabulon kalafili bolodalen an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 29 politique tɔn saba olu farala ɲɔgɔn kan ka ti cercle la n'o ye RPM ani URD fo ka taa se ADMA PASJ ma k'u fanga kɛ kelen ye ka ɲɛsin Gwanyo Kulubali dɛmɛli ma n'o ye u ka cɛbɔ ye kalafili kofɔlen na o hukumu na u ye kɛnɛba sigi Ngabakɔrɔ droit la ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen wele ka na ɲɛfɔli k'u ye k'a fɔ dɛmɛ ka ɲɛsin candidat ma o fɔlɔfɔlɔ i tɔgɔ ka sɔrɔ woste sɛbɛnw kan fo ka taa se carte min n'o kan ka ye fɛ ka se ka voter n'o ye carte d'électeur ye ni ka yira k'a fɔ ni tɔn saba faralen ɲɔgɔn kan ni bɛ bɛn ni kɛlɛya kofɔtɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'ali n'a kɛra fɛn ye min bala maa caman na jamana kɔnɔ politiko sira kan. C'est vrai, ni parti saba ye Mali ye l'ADMA, l'URD, le RPM bɛ ka jamana mara ADMA ni URD olu ye parti kɔrɔw ye u bɛ terrain kan ils sont puissants mais c'est insuffisant n'an ma baara kɛ an bɛ min fɔ an da la n'an m'o waleya dusukun na an bɛ min nɔfɛ an t'o sɔrɔ bɛɛ k'i jija i sigida la i ka du kɛrɛfɛmaw la i balimaw ni teriɲɔgɔnw ni baarakɛɲɔgɔnw ni sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na ɛri bɛ tɛmɛ o ka sɔrɔ i bɛ ka maa kelen convaincu k'a lafaamuya k'a fɔ ko Mali mako bɛ bɛn na ni partiw farala ɲɔgɔn kan wajibi la Mali bɛ bɛn. adamadenw bɛ fɛn dɔ laɲini don min n'a don ma se a tɛ kɛ mɔgɔ t'a dɔn min bɛ nin fɛnɛ bɛn nin kɔla la ninnu de ye démocratie tu tigɛ ni parti bɛɛ bɔra nin de kɔnɔ donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ mɔgɔw siran
a tɔgɔ yɛrɛ fɔlen bɛ dɔw sira a bɛ dɔw bori mais an kana kɛ zirajugu ma ye dɛ je ne veux pas ça n b'a fɛ a ka kɛ ziraju kɔnɔ falen ye sira min bɛ ka ɲɛ o ka yaana o tɛ ɲa baara ni yɛrɛ di kɔ donc bɛɛ k'i yɛrɛ di baara ma. ko walasa marisi kalo tile 29 u ka cɛbɔ n'o ye Gwanɲɔn Kulubali ye a ka se ka kɛ tako kelen ye u ye welewelekan kɛ ka ɲɛsin tɔdenw ma ko bɛɛ k'i se kɛ i ka yɔrɔ la walasa marisi kalo tile 29 a ka fɔ ko kɛnɛ min kun sigila ka Gwanɲɔn Kulubali kɛ ni alliance candidat ye k'o kɛnɛ kelen na sigi kana mɔgɔw ladɔnya k'a fɔ k'a taara wasabulon kɔnɔ. Waati dɔ la an yɛrɛ ngabakɔrɔ droit kɔnɔna na n'a a fɔra Maliki ni Agali ani Gwanɲɔn jɔlen de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mɔgɔw dɔw b'a kɛ ko ba yɛrɛ de min tɛ politique dɔn or politique ye tɛ a tɛ fɛn na kɛlɛko tɛ ne ye n t'a fɔ Maliki y'a t'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ y'a t'a fɔ kɛlɛ t'o la mais Ala y'a kɛ bi an bɛɛ donna kurukule kɛnɛ na donc o kɔrɔ ye parti min tun bɛ yen o bɛɛ ja tigɛra. Donc on a la victoire. Déjà, je souhaite bon vent à la liste RPM IRD Adema. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ communal la ani Maliki tɛ taa guwana ɲɔgɔn na commune kɔnɔ mais o ma an bali ka bɛn baara tagabolo la bi. Bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ayiwa RPM ni ayiwa URD anw bɛɛ de bɔra Adema la. An ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Adema kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ bɛɛ y'i ka laɲini kɛ o tɛ se ka an bila ɲɔgɔn na. Ni communal sera bɛɛ bɛ mairie ɲini n'i m'a sɔrɔ i b'a to yen mun y'a sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ o fana bɛ place di dɔ wɛrɛ ma a bɛ kɛ ten Maliki y'a baara kɛ a ka baara ɲɛna an b'a fɔ a la mais an fana tun b'a nɔfɛ Ala y'a d'an ma sen na ayiwa an b'a ɲini Maliki fɛ an n'a ka jɛ ka baara kɛ siɲɛ wɛrɛ ta o bɛ Ala bolo peut-être an yɛrɛ bɛ jɛ ka liste kɛ ɲɔgɔn fɛ ni nin taara ɲɛ. Ni politique tɔn saba n'o ye URD Adema ani RPM ye u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen bɔra kana kɛnɛ in kɔni yakubaya u bolo takanba fɔli fo ka taa se catiribɔ ma min ye tali kɛ carte d'électeur retirali kan vote yɛrɛ don maaw kan ka bɔli min kɛ u kɛra fɛn ye min ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ. Sigida gale tɔn minnu fɛnɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan ye wasadensigi kalata yɛrɛmankutu kadara kɔnɔ ni o ye RPM ni Adema PSJ ye maaw bɛ ka fara u ka baw kunnafoniw n'an bɛ a jira k'a fɔ fanga ɲinindɔnw ni forobatɔnw n'an bɛ fara u ka k'a fɔ olu bi u dɛmɛ u ka don wasabulon kɔnɔ. Baara in kɛra ka bɛn ni alamisa marisi kalo tile 12 ye tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛnna Korofinakaw fɛ RPM Jabala la Boubacar Traoré ni Samba Traoré kun bɛ Chérif Latebe Jabara ni tɔgɔ la. A bɛ tali kɛ parti politique 13 ani association 100 ɲɔgɔn na minnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnna RPM Adema ka candidatw ye n'o y'u ka cɛbaw ye commune 1 kɔnɔna Bamakɔ. O bolo di ɲɔgɔn ma tɛgɛnɔbila kɛra alamisa tɛmɛnen RPM yɛrɛ dagayɔrɔ la Korofina min ko kɛra bonya ani karama ni nisɔndiya kɔnɔna na. Min ye mɔgɔw bila a la parce que mɔgɔw y'a faamu k'a fɔ kɔnɔ caman de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ donc kɔnɔ kelen ni panni vraiment ça ne sert pas à grand chose ni kɔnɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ bin fɔ voilà donc c'est ça la raison. Bon an kɔni ye nimisiwasa sɔrɔ parce que vraiment on a vu que particulièrement les femmes et les jeunes, moi je pars du principe que olu de bɛ voter et avoir la salle olu de tun ka ca la donc ça donne vraiment un certain optimisme. Bon, hakilina menena waliɲuman dɔ de don ka taa jɛkulu ninnu ma jɛkulu ninnu anu delila ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye nin ta siɲɛ filanan ye jɛkulu ninnu ka juru de b'an na ni Ala sɔnna ma ko nataw la an bɛ juru in sara parce que an bɛ alliance min na nin ça c'est un début mais au-delà de cette alliance an bɛ ka lajɛ an bɛ ka mécanisme dɔw lajɛ pour ka pas faire une alliance générale pour amorcer toute la commune en un seul tour dans les autres élections à venir. Mamadou Frankali ni ale yɛrɛ RPM ka cɛbɔ ye commune 1 kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ nin bolodi ɲɔgɔnma min filɛ nin bɛna hakilisigiba di olu ma nga a bɛ wele min bila jama ma bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka se ka t'i ka carte d'électeur ta ka se ka sebaya di u ma marisi kalo tile 29 depuis tako fɔlɔ la. Nisɔndiya ko don n'i ye jama wele n'i ye jama ye i bɛ nisɔndiya bi anw ye laɲini kɛ association ni parti minnu bɛ commune kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ Adema ni alliance ka candidat ka d'u ye u kana fara an kan an ka jɛ ka nin vote kɛ pour que an ka se ka bulonba sɔrɔ aw yɛrɛ ye bi association 104 parti 13
tɔw bɛ kɔfɛ ka na olu bɔra ka na wulada in na ɲɔgɔn ye la donc u nana yira jama la k'a fɔ olu bɛɛ bɛ fara anw kan ADEMA yɛrɛ ni RPM n'aw bɛ commune 1 na a b'a dɔn olu de ye parti ba fila ye n'o fanga tilala ka fara o parti kan a ka ca Ala fɛ an bɛ laɲini mun na an b'a sɔrɔ donc an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan wulada in na et on pense que ni élection in n'a bɔra bɔcogo la a ka ca Ala fɛ anw bɛ don assemblée kɔnɔ o le kan fɔlɔ bɛɛ ka bɔ ka t'i ka carte ta ni bɛɛ taara bɔ k'i ka carte ta anw ka jama n'i y'a lajɛ alhamdulilayi a ka ca ni candidat caman ka jama ye ni bɛɛ ye carte ta vote don ni bɛɛ bɔra ka voter anw bɛ assemblée sɔrɔ n'anw ye assemblée sɔrɔ anw b'a yira commune 1 mɔgɔ la député ka baara ye mun ye ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni alliance RPM ADEMA ka bolodi ɲɔgɔnma a campagne dayɛlɛli bɛna boloda u fɛ ni Ala sɔnna ma kari nata Bamakɔ commune 1 kɔnɔna na. Benakun wɛrɛ ka an y'a fɔ y'an ka bakuruba kunnafoniw na k'a fɔ IDS communication ɲinan y'a san 7 ye a bɛ kɛnɛ sigi sen kan ka maaw lɔtɔmɔ jamanadenw na minnu jɔyɔrɔ bonyana fasodenya baara la u ka cakɛdaw la maa minnu lɔtɔmɔ na ɲinan maa bɛ taa maa 10 ani maa 5 la olu la Sherifla TV Jabaraninzo ɲɛmaaba commission de gestion de Sherifla président n'o ye Sanba Kulubali ye ale kun bɛ maaw na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ IDS communication kabini san 2010 a bɛ nin baara in na maa minnu ye fasoden ɲumanya baaraw kɛ a bɛ olu de lɔtɔmɔ ko in kɛra hôtel Salam Dunanjigiso la Sadio Sidibe ne Nuhuma ko ne kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Nin kɛnɛ sigikun ye IDS communication fɛ cɛ ni musow bɛɛ dama ka kan la ka jɔnjɔn ta ka d'u ma ka sababu kɛ u ka cɛsiri u ka sigidaw kɔnɔ u ma kun bɛ taa maa 15 la nga muso kelen dɔrɔn de kun b'a la ni o ye Jara transport ɲɛmaaba ye ka fara Sherifla ɲɛmaaba kan ni o ye Sanba Kulibali ye nin su yi tako 7nan maa minnu y'a jɔnjɔn sɔrɔ u ye waleɲumandɔn fɔli kɛ ka ɲɛsin IDS communication ma ni ka tila k'a fo ka tanu a ka nin hakilila ɲɛnama in na. Nisɔndiya min bɛ n na bi kɔ ne kɔni tɛ se k'a fɔ ka ban parce que n'i y'a jateminɛ ni mɔgɔ 15 na ne de kelen kɛra muso ye k'a ta o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ ka baara de kɛ donc ne bɛ min fɔ mɔgɔ ye bɛɛ ka baara kɛ baara de bɛ mɔgɔ nafa. An filɛ ka cérémonie min kɛ an b'a kɛ san o san a bɛ 10 ans bɔ san o san b'a kɛ bon n'a bɛ kɛ fana an bɛ yaala yaala région kɔnɔna na ni Mali yɛrɛ kɔnɔna na ka cɛw ni musow tɔmɔ mun bɛ o bɛ ka baara kɛ dibi la o tɛ se k'u yɛrɛ fo bon an yɛrɛ bɛ courage ta ka na n'o ye k'u waleɲuman dɔn pour que u bɛ ka mun kɛ u ka se ka dɔ fara. Bubakar Sidiki Samake a jirala k'a fɔ sifinnakaw la ko ale de ye cɛsiri caman kɛ san tɛmɛnen in na ka fara Dawuda Kone kan ni ale ye port autonome de Dakar u ka lasigiden bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ olu fana y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka waleɲuman dɔ fɔli kɛ k'a ɲɛsin maa min kɛra sababu ye ka kɛnɛ in sigi sen kan. Port autonome de Dakar ni ale ye cakɛyɔrɔ ye min bɛ tali kɛ Mali ni Senegali ka boloɲɔgɔnma baara min bɛ yen nɔ ni a bɛ kɛ sababu ye ka caman fara Mali sɔrɔda ani Senegali sɔrɔda kan. Lauréat min dira ne ma ko meilleur jeune entrepreneur de l'année kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ɲuman wɛrɛ tɛ yen mais ɲumanw fana la ɲuman dɔw fana b'a la mun fana ka ɲi ne kɛra o ɲuman dɔ ye bi ka Idrissa fo ka Sherifla TV fo ka organisateur in bɛɛ lajɛlen fo. Nin prix nin dira an ma a prix an b'a ta ka bonya ɲɛsin Dakar port baarakɛla bɛɛ ma minnu bɛ Mali la ani minnu bɛ Senegal yen nɔ parce que bɛɛ ka jija de ye a to nin ye a san 2 ye direction kura min nana donc pour que ka Dakar port k'a kɛ port performant ye pour que Mali ni Senegal économie bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na i ko sinji kelenw bɛ nafa sɔrɔ donc u ye simi min o la. Mali kɔnɔ a jirala k'a fɔ Jabarani 3 de bɛ yen nɔ ko olu ye baara caman kɛ san tɛmɛnen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sherifla TV b'o la ORTM fo ka taa se Renouveau TV ma
tanuni caman kɛra kɛnɛ kan k'a ɲɛsin Sherifla TV ɲɛmaaba ma ni o ye Sanba Kulibali ye ka sababu kɛ a ka fasodenɲumanya a ka cɛsiri ani kunnafoni latika dili maliden bɛɛ lajɛlen ma. Sanba Kulibali ka nisɔndiya kumaw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko jɔnjɔn a y'a bonyana karama bɛɛ ta ka di an karamɔgɔ a n'an fa guide spirituel ni ale ye au conseil islamique du Mali ɲɛmaaba ye a Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara ma. Suite an bɔra ka tableau de reconnaissance dɔ sɔrɔ IDS communication fɛ min b'a yira k'a fɔ ko Sherifla TV a bɛ baara la kosɛbɛ jamana nin kɔnɔ surtout jabarani sira kan an b'u fɔ k'u barikada sabula ɲuman kɛli o ka ɲi nka ka ɲuman dɔn o de fana ka ɲi kosɛbɛ. An bɛ trophée ni an b'a dédié toujours an ka ɲɛmɔgɔba ani an ka télé tigi n'o ye Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara ale min kɛra sababu ye ka télévision nin bila sen kan. An b'o hakili jigin k'a fɔ IDS communication a sigira sen kan kabini san 2010 ni ne y'a san 10 ye a kɛra maa minnu fɛ o de ye Idrissa ani Seydou Mayiga ye. A ka caw bɛnnen bɛɛ san o san ka jɔnjɔn ta k'a di maliden ma minnu y'u cɛsiri san kɔnɔ jamana ɲɛtaa la ani u ka sigidaw ɲɛtaa fana la. An fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni lasɔrɔ nin ne kɛnɛ kan ka da u tulo kan k'a fɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Tribunal international CPI ɲɛmaa Muso Fatou Bensouda kun y'a jira k'a fɔ Laurent Gbagbo ka kiiriko la kiiri ɲɛmaa minnu y'a jira k'a fɔ ani bilali ka kan ko ale ma jɛn ni a ye a labanna ka ɲini ko k'a lajɛ ka kiiri min dɛmɛna ni a kɛra san 8 kiiri ye ko kiiri in ka kɛ i n'a fɔ a ma kɛ segin ka kɛ kiiri kan o kama ko non lieu. Laurent Gbagbo ka labasabaw ye Fatou Bensouda jaabi ko san 2 kɛra a nana n'a ka seerew ye maa minnu bɛ se ka Gbagbo tɔ coro olu nana ka n'u ta fɔ ka fɛn bɛɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen lamɛnnen kɔfɛ ni fiɲɛ ma se ka ye Laurent Gbagbo la k'a fɔ ko kiiri ka bɔ a juwakɔrɔ ko olu fɛnɛ tɛna jɛn ni o ye. Kunu wari jamana kelen kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛmaa y'a bolo ŋɛniden ɲɛsin maa min ma k'o bi kɛ a nɔnabila ye ka jamana mara o y'a ka minisiri ɲɛmaa Amadou Gon Coulibaly ye. Kɛnɛ in nka maa caman ye ka nisɔndiya jira RHDP lakaw la Amadou Gon Coulibaly yɛrɛ a y'a jira k'a fɔ a n'a seko kɛ hali n'o y'a sɔrɔla o n'a ɲɔgɔnna mankutuba ti boli a da fɛ ka sabu kɛ dɔw y'a jira k'a fɔ maa fari falen don nka baarakɛla don o kumana a ka kan sa a ka se ka ɲɛdakura de di a yɛrɛ ma ni mankutu na siraw ye min bɛ se ka to a ka ko bɛ se ka don maaw na cogo min o baara de daminɛ bɛ wa Alassane yɛrɛ kun y'o baara daminɛ ɲɛfɛ ka sabu kɛ kɔsa in na Alassane kun b'a bila ka kɛnɛba caman kan a kun bɛ taa jɔyɔrɔ fa baara caman n'u donni kɛnɛ kan. Mauritanie jamana kɔnɔ wasaden jɛkulu min sigira sen kan ka jateminɛ kɛ jamana ɲamakɔrɔ Ould Abdelaziz ka baarakɛlenw ka a ka fanga kumaw ni surafɛn minɛw wale kelen yurukuyuru dunjogo juguya kɛ mana kɛ fa min fɛ a ka se ka sidɔn o wasaden jɛkulu in tarata marisi kalo tile 13 a y'a ka baara kunfɔlɔw jaabiw bɔ k'u bi ɲɛsin gɛlɛn kun do yɔrɔw minnu mɔ taji bɔ yɔrɔw ka taa se dugukolow minnu bɛ jamana cuala ani pankurun jigin gɛnɛw ninnu bɛɛ lajɛlen de kun bɛ ka sɛgɛsɛgɛ wasadenw y'a jira k'a fɔ u nisɔndiyara maaw kɔrɔ minnu ni u y'u wele k'u kana ɲɛfɔli kɛ u ye u nana sariya kɔnɔ kana ɲɛfɔli kɛ u ye ko a diyara u ye. Italie jamana nga fɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ maa filaw minnu minɛnen kun do Italie jamana denw na u kɔni sina ka labila Mali kɔnɔ u kun minɛna Burkina de san 2018 kumaw la u kɔni balala ka ye Mali kɔnɔ u labilale yen selegenani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA ye u bisimila ni k'u gwɛngwɛ ka Mali faaba Bamakɔ lasɔrɔ pankurun dɔ na u ta ka taa ni u ye u faso la Italie maa ninnu kɔni bila cogo kɔni ma faamu yala wari de dira wa wari ma di wa u kɔni ma fɔ fɔlɔ bamanjimaw mo nka kunnafoni dilaw ye a jira k'a fɔ kunnafoni kunfɔlɔw minnu kɔni bɛ olu bolo o ye k'a fɔ maa ninnu ma karaba bɔ u ka maa minɛnenw bolo. Chadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno y'a jira k'a fɔ a bɛna kɛlɛbolo dɔ bɔ ka taa Nigéria fan fɛ Niger min ni bamanjiya walew bɛ yen danjɛ minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko danjɛ sabaw Mali Burkina ani Niger Chadi kɛlɛbolo in bɛna na yen de ka lakana boloda hakilina in dara Fabala N'Djamena Idrissa Déby Itno fɛ u ka sigi dɔ senfɛ sigi min bi kɛ sababu ye ka po sigi nɔkun taama u kama ko comité de suivi po sigi Emmanuel Macron ni jamana ɲɛmaa 5 ye sigi min kɛ o nɔkun taama jɛkulu ka sigi de kɛra Fabala N'Djamena
a jirala k'a fɔ faransi jamana bini jɔ ni a musakaw bɛɛ lajɛlen ye. Bana min bɔra Sini jamana kɔnɔ ko coronavirus, Sini ma ɲɛmaaw bɛ ɲini kana siga Ameriki jamana na k'a fɔ ale de kɛ n'a kɛ ka don ni bana in ye Sini kɔnɔ. A barata bana in bɛ ka kɛ ko Sini ɲamana bana. Kɔrɔfɔ in nzɔrɔla ka bɔ Sininkaw ka minisiriso yɔrɔ. Minisiriso min ɲɛsin bɛ Sini ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ mɔ. A babu sentigi dɔ de y'a yira k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛlikɛla ba dɔ Sini jamana kɔnɔ min ka baara ɲɛsin bɛ banakisɛ ko jateminɛni mɔ. O de y'a yira k'a fɔ coronavirus bana in k'a fɔ ko a poyira Sini k'a b'ale kɔnɔ guwan k'a b'i n'a fɔ k'a bɔra Ameriki yanfan de fɛ. O yɔrɔ bɛ Sini minisiriso babu sentigi in sina ka ko ta k'a yanga k'a jira k'a fɔ Ameriki jamana taara tɛgɛ mɔ. Ka sabu kɛ Ameriki jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu min bɛ banakisɛw kunkan ye. Don min na u b'i jɔ wasabulon ɲɛkɔrɔ k'a fɔ jɔnko Ala. Maa dɔ sara Ameriki jamana denw na u kun hakilila ko mura kun don laadala mura. Nka kɔfɛ u nana dɔn k'a fɔ coronavirus banakisɛ de kɛra a sata ye. Ko yala ko maa wɛrɛ jumɛn fara ni Ameriki jamana y'o jira diɲɛma na. Ko kumana ko Ameriki ka ɲɛfɔli kɛ Sini jamana ye ko bi jagoya Ameriki jamana kan. Nka kunnafoni caman kɔni n'a mɛn a ye k'a fɔ octobre kalo tɛmɛnen surasiw ka ɲɔgɔnkunbɛba dɔ bɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ nasira kan. U k'a ma ko compétition omnisport jeux mondiaux militaires. Ameriki jamana kun bɛ a kɛnɛ kan Sini dugu la dugu min bɛ wele ko Wuhan ni banakisɛ in bɔyira ye. Sininkaw de bɛ ɲini ka siga Ameriki jamana na n'a kɛnda ka banakisɛ in don o farikolo ɲɛnajɛba ɲɔgɔnkunbɛ senfɛ. Ameriki ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a jira k'a fɔ a b'a ka daw choix Ameriki jamana daw Ameriki ni nazarala jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ bana kelen ye ni o ye coronavirus ye. A ye dantigɛli in kɛ k'a fɔ tɛmɛnen kɔfɛ fana a bɛna lajɛ ka ko in bila mina min kɔnɔ état d'urgence ko sariya se ta o bɛ kɛ sababu ye ka dollar wari miliyari 50 de bɔ k'o bila banakisɛ in gɛlɛli bolo kan. Bebe na Donald Trump ma caman kunji bi kunbɛ ka jigi a la Ameriki jamanadenw na k'a fɔ a sensumaya bɛ labɛnw bɛɛ hali ala ma taa sɛgɛsɛgɛlikɛ minɛnw minnu bɛ yen ni o ye tɛsi kɛlanw ye. A y'a ko o bɛɛ lajɛlen kun tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ joona Donald Trump ka fɛɛrɛw la. A kɔni ye layidu ta k'a fɔ kalo kelen kɔni bɛ taa se yɔrɔ o yɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛlikɛ minɛn ni o ye tɛsi ye k'a na jamana fan da naani bɛɛ lajɛlen labɔ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka foli ni waleɲuman lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ. Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.